Tɛnɛ janvier kalo tile 12 san 2026 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026 su ni ka dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni banbaci walima olu taara fɛn pɛrɛnta yɛrɛ kɔni bila pɔn dɔ yɛrɛ kɔni na pɔn min bɛ Mali ale ni Burkina Faso tugu ɲɔgɔn na ni nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin na ni Jibaso yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni taara fɛn pɛrɛnta bila nin pɔn yɛrɛ kɔni na k'o kɛra sababu ye ni ka cɛnni don pɔn in na wali min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni population yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin min bɛ kɛ nin sira in yɛrɛ kɔni kan o tigɛlen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ. Ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 ko maa maramafɛntigi dɔw n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'u yɛrɛ kɔni ma lakodɔn maa maramafɛntigi ninnu k'u tun bɛ moto yɛrɛ de kɔni sanfɛ ko nin kɔfɔlen na maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni nana Karangana commune kɔnɔna na ni yɔrɔ kɔfɔlen bɛ Yoroso cercle de kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni nana yen yɔrɔ kɔfɔli yɛrɛ kɔnɔna na o ye population yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔna na ne ka kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ u ɲɛna. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min juma tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2026 min ye Mamadu Awa Gassama ni ale ye an ka Mali Conseil national de transition membre yɛrɛ kɔni wa Mali député kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni don n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni datugu bɛ kaso la Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ale ka procès yɛrɛ kɔni daminɛna Abidjan tribunal correctionnel yɛrɛ kɔni na procès ko yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye procureur ale ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ o de ko ka Mamadu Awa Gassama yɛrɛ kɔni datugu san 5 kaso kuntagala kɔnɔna na ale ni k'a bila 100,000 yɛrɛ kɔni sarali la. Fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Nigeria ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye n'ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye ko olu minnu bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na k'u b'u k'u ta kɛ chrétiens yɛrɛ de kɔni fagalen ye nin jamana kofɔlen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ye k'a bɛ se ka kɛ halisa a bɛ continuer ni ka to ka taa frappe yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria jamana kɔnɔna na ko nka ni kɔni États-Unis k'o kɛ o b'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni chrétiens ye halisa olu bɛ ka continuer ni ka faga Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa Groenland jamana yɛrɛ kɔni ni nin ye Danemark ka colonie dɔ yɛrɛ kɔni min ye Donald Trump ale bɛ fɛ ka fɛrɛ latigɛ ni ka jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni san walasa k'o fara États-Unis yɛrɛ kɔni kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bi don kibaru kɔnɔna na. Ko falenni bɛ Mali ale ni Burkina Faso yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la min ye banbaci walima olu bɔra wagati laban yɛrɛ kɔnɔna na ni ka ko dɔ kɛ ko min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka falenni yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni dɔɔni yɛrɛ kɔni don ale la jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la. Araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 su ni ka dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 8 san 2026 ko banbaci walima olu kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin pɔn dɔ yɛrɛ kɔni ma pɔn min bɛ Burkina Faso ale ni Mali yɛrɛ kɔni tugu ɲɔgɔn na ni pɔn kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin na ni o ye Mali jamana ye ale ni Jibaso ni o ye Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni ye ni pɔn kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ localité fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko banbaci walimaw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni pɔn yɛrɛ kɔni ma ni fɛn pɛrɛnta dɔ ye wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don pɔn kofɔlen in na a yirala k'a fɔ ko ni pɔn kofɔlen yɛrɛ kɔni ni banbaci walimaw taara tiɲɛni yɛrɛ kɔni don a la ko pɔn ba yɛrɛ kɔni don Mali ale ni Burkina Faso bolo ka d'a kan jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin yɛrɛ kɔni ka ca sanfɛ wa min yɛrɛ kɔni ye feerefɛnw ye olu bɛ tɛmɛ pɔn kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ o yɛrɛ de kɔni a yirala k'a fɔ ko banbaci walimaw filɛ ni ka nin wale jugu min yɛrɛ kɔni kɛ k'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka tiɲɛni dɔ yɛrɛ kɔni don Mali ale ni Burkina Faso ka falenni kow yɛrɛ kɔni na source caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'u ye fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔni ci mankan mɛn kosɛbɛ yɔrɔ in fanfɛla la ko wa o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ maaw talen pɔn yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni donna pɔn yɛrɛ kɔni na fo min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn olu tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko Burkina Faso ka fanfɛla yɛrɛ
yɛrɛ kɔni na min ye population yɛrɛ kɔni ko in daminɛ na o kun kabakoyara nka o yɛrɛ kɔni kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ k'u furugufurugula yɛrɛ kɔni ko in kɔfɛ o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Burkina Faso ka population dɔw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka marche yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin sira kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni Burkina Faso yɛrɛ kɔni tugu ɲɔgɔn na ko ni kɔni y'a ye k'a fɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin nin sira in yɛrɛ kɔni ma ko b'i n'a fɔ min ye lakana ko ye k'o kɔni sabatilenba tɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na population bɛ bɔ ni ka marche yɛrɛ kɔni kɛ ka o kow dénoncer kosɛbɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ni pɔnko in yɛrɛ kɔni ko la o maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma t'u ka nin binkani wale in kɛ ko y'a sɔrɔ min ye population olu kun ye alerte yɛrɛ kɔni kɛ kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko nka u y'a jateminɛ k'a fɔ jamana autoritéw yɛrɛ kɔni ma sɛgɛsɛgɛli baro ale ni jateminɛw yɛrɛ kɔni boli point yɛrɛ kɔni yɔrɔ la kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni na olu yɛrɛ kɔni furugufurugulen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kala kan ko nin ko in yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye lakana yɛrɛ kɔni ko sabatilen tɛ ni jamana in kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye pɔn kofɔlen yɛrɛ kɔni tiɲɛni ye k'o bɛna na kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni population ale n'u bololafɛnw ka déplacement minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ka degunba yɛrɛ de kɔni se u déplacement ninnu yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni na Burkina Faso jamana kɔnɔna na population yɛrɛ kɔni bɔra ne ka laɲini kɛ autoritéw fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka point yɛrɛ kɔni dilan joona walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali ale ni Burkina Faso ka feereli sannikow ye ka se ka o kow yɛrɛ kɔni continuer teliya la ko alamisa don janvier kalo tile 8 san 2026 cɛ maramafɛntigi dɔw n'olu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko Benin ni cɛ maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni kun bɛ moto de sanfɛ a yɛlɛla k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na olu balila ni ka na Karangana commune kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Yoro cercle de kɔnɔna na seerew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni cɛ maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni nalen nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na u taara yɔrɔ sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dalajɛ ka u kɔni ladon yɔrɔ kofɔlen misiri kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka sariya dɔw yɛrɛ kɔni fɔ maa ninnu ye u kan ka sariya minnu yɛrɛ kɔni labato an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u sigiyɔrɔw la population yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ye sariya kura minnu yɛrɛ kɔni fɔ olu ye k'u kan ka o de kɛ u sigiyɔrɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o sariya ninnu yɛrɛ kɔni na min ye jaga yɛrɛ kɔni bɔli o bɛ o la ale ni ko min yɛrɛ kɔni ye dugu kofɔlen yɛrɛ kɔni musow ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a wajibiyalen don olu kan u ka disa yɛrɛ de kɔni don seerew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko cɛ maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni tilalen u ka o ko ni yɛrɛ kɔni na u y'u ka moto yɛrɛ kɔni ta ne ka taa yɔrɔ la yɔrɔ ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ Karangana commune sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɔra ne ka welemada ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw fo ka taa se fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'u b'a laɲini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka taa olu ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'olu ye ko in yɛrɛ kɔni faamu cogo min a bɛ n'a fɔ min ye banbaci wale maaw olu kɔni bɛ ka na olu ka yɔrɔ la k'u kɔni kɛmɛ ne ka olu wajibiya nin wagati yɛrɛ kɔni na ko jaga bɔli fo ka taa se musow yɛrɛ kɔni ka disa birili ma k'o de bɛna na daminɛ o sigiyɔrɔ la nin wagati yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na ka kan autoritéw ni finitigiw yɛrɛ kɔni ka u sen don nin ko in na walasa ka se ka olu ka village sigibaaw yɛrɛ kɔni n'u bololafɛnw ka lakana sabati sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na i n'a fɔ an kun y'aw la kunnafoniya cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Mamadou Awa Gassama ye ni ale an ka Mali Conseil national de transition membre dɔ ye wa Mali député kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni don ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2026 ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka procès bɛna daminɛ Abidjan tribunal correctionnel la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ a yɛlɛla k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min ye Mamadou Awa Gassama ye ale yɛrɛ kɔni taara kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma a ka procès ko hukumu yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min Mamadou Awa Gassama ale kɔni bɛ ka poursuit ko min yɛrɛ kɔni na o de ye k'a ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma ni o ye Alassane Dramane Ouattara kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ digi mɔgɔ la o ko yɛrɛ de kɔni hukumu na a ka procès ko in yɛrɛ kɔni bɛ sen na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko procès in yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Côte d'Ivoire procureur de la République yɛrɛ kɔni ale ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigilamaw fɛ o de ye k'u ka san 5 kaso dafalen yɛrɛ kɔni di Mamadou Awa Gassama ma k'o fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Mamadou Awa Gassama ye ko k'a wajibiya a kɔni ka 100,000 yɛrɛ kɔni sara amande ye nka min yɛrɛ kɔni Abidjan tribunal correctionnel ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka jaabi yɛrɛ kɔni ni procès ko in yɛrɛ kɔnɔ k'u b'o bila kɔfɛ la o y'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko janvier kalo tile 30 nata in na san 2026 min yɛrɛ kɔni Mamadou Awa Gassama yɛrɛ kɔni ale ka délibéré yɛrɛ kɔni bɛ kɛ n'a sɔrɔ ni maa kofɔlen bɛ datugu walima n'a sɔrɔ a bɛ labila yɛrɛ de kɔni nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni nana o da bɛɛ lajɛlen kulo kan procès yɛrɛ kɔni bannen min ye Mamadou Awa Gassama yɛrɛ kɔni ka avocat ye ni o ye maître Mamadou Ismaël Konaté yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka kuma yɛrɛ kɔni procès ko in na a y'a yira k'a fɔ
Kame wagati na ina fɔ ko bi k'ale jɔrɔlenba yɛrɛ de kɔni don ni a ka client yɛrɛ kɔni ka ko ye, ka d'a kan ko procureur ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ ni o ye ko ka san 5 kaso yɛrɛ de kɔni di Mamadu Awa Gassama ko in ye ale dabaliya ban kosɛbɛ, ka d'a kan ko peine yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka jugu ni Mamadu Awa Gassama ka ko kɛlen yɛrɛ kɔni ye. K'ale ka client ni o ye Mamadu Awa Gassama ye ko kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni yafadeli kɛ ni ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye a ka kumafɔlenw yɛrɛ kɔni na ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire kiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'u bɛna u ka hinɛ yɛrɛ kɔni se Mamadu Awa Gassama yɛrɛ kɔni ma u ka janvier kalo tile 30 nata ye san 2026 verdict ko yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Hakilina jiginna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni affaire ko in yɛrɛ kɔni ma daminɛ san ka d'a kan kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min an ka nin CNT membre yɛrɛ kɔni ale ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka Côte d'Ivoire autorité ka kɔrɔfɔ la kuma min yɛrɛ kɔni ye nɛnɛ ni ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma ni o de ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye. Wa hali n'a sɔrɔ Mamadu Awa Gassama ale ye yafadeli kɛ ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko a nimisara a ka kumafɔlen yɛrɛ kɔni na o n'a taw ta maa caman y'a yira k'a fɔ k'a bɛna fɔ Côte d'Ivoire kiritigilamaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka Mamadu Awa Gassama yɛrɛ kɔni kɔnɔni togo jugu yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ko maa yɛrɛ kɔni kana na kariya bilen k'a fɔ k'i bɛ kuma fɔ ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana autorité yɛrɛ kɔni ma. Nin yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ kɔni na an bɛ yafa ɲini kɛ Côte d'Ivoire autorité ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an b'a laɲini u fɛ u ka hinɛ Mamadu Awa Gassama yɛrɛ kɔni na ka d'a kan maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye yafadeli kɛ ni ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma wa a y'a yira k'a fɔ k'a nimisara a ka kumafɔlen ninnu yɛrɛ kɔni na. Nka an kɔni sigi bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka janvier kalo tile 30 nata in kɔnɔ san 2026 don min yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire kiritigilamaw yɛrɛ kɔni bɛna na u ka délibéré yɛrɛ kɔni fɔ Mamadu Awa Gassama ka nin affaire ko in yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nigeria jamana kɔnɔna na ko ni banbaci walimaw yɛrɛ kɔni continuera ni ka chrétienw yɛrɛ kɔni faga ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a bɛ se ka kɛ ale bɛ farapo kuraw yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na. Donald Trump ka nin kumafɔlen nin yɛrɛ kɔni carila alamisa tɛmɛnen de janvier kalo tile 8 san 2026 interview dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ interview min yɛrɛ kɔni kɛra New York Times maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ni ne ye kunnafoni sira dɔ États-Unis jamana kɔnɔna na. Donald Trump ye nin interview min yɛrɛ kɔni kɛ New York Times maaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoni sira yɛrɛ kɔni na o interview yɛrɛ de kɔni senfɛ journaliste nin yɛrɛ kɔni ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲininka a ka farapo nin yɛrɛ kɔni na min kɛra Noël don Nigeria nord-ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ. États-Unis ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Noël don yɛrɛ kɔni ko États-Unis fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye farapo minnu kɛ Nigeria nord-ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko farapo nin yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci walejɛkulu État islamique ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ de kɔni ma ko wa ko Nigeria gouvernement yɛrɛ de kɔni ye laɲini kɛ États-Unis ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka taa nin farapo in yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria jamana kɔnɔna na. Kabini o wagati yɛrɛ kɔni na min ye Nigeria yɛrɛ kɔni ale bɔra ni k'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis Nigeria yɛrɛ kɔni bɛ ka u fanga fara ɲɔgɔn kan banbaci wale kɛlɛliko la Nigeria jamana kɔnɔna na wa Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na u bɛ sinsin a kan fɛnɛ kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara farapo minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walejɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ma k'u m'o kɛ diinɛ ko yɛrɛ kɔni sababuya la ko in yɛrɛ kɔni kɛra dɔrɔn ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw de ma. Kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Nigeria autorité maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye ko k'a fɔ ko Nigeria jamana kɔnɔna na ko chrétienw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔlen don k'u bɛ ka faga yen nɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye wa Nigeria autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka walejugu kɛ Nigeria jamana kɔnɔna na k'u bɛ chrétienw faga cogo min k'u bɛ silamɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ faga o cogo kelen la ko yɛrɛ de kɔni na ko k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa ninnu ye k'u b'u ka wale kɛ ni ka ɲɛsin chrétienw dɔrɔn de ma ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ka interview in yɛrɛ kɔni senfɛ k'ale kɔni ka laɲini ye min ye o de ye u ye farapo minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria jamana kɔnɔna na o ka dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma farapo in ka kɛ kelen ye ko nka ko ni chrétien fagaw yɛrɛ kɔni continuera Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la k'olu bɛ ka taa farapo minnu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko farapo ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sanga ani wagati k'a tɛ dan kelen yɛrɛ kɔni ma ko ɲɛ tɛ k'ale kɔni ka laɲini de a ka dan farapo kelen dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma ko in ka dabila. Interview yɛrɛ kɔni senfɛ journaliste kɔni ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲininka ko Donald Trump ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni cilen don farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ma k'o ye kuma dɔ yɛrɛ kɔni fɔ kuma min na a y'a yira k'a fɔ ko banbaci walejɛkulu misaliya la Boko Haram ka banbaci walejɛkulu ale ni État islamique en Afrique de l'Ouest ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ko ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ye silamɛ minnu yɛrɛ kɔni faga Nigeria jamana kɔnɔna na k'u ma o chrétien yɛrɛ kɔni faga o ko jaabi yɛrɛ kɔni na Donald Trump sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maa ninnu k'u bɛ silamɛw fɛnɛ faga nka a bɛ sinsin a kan ko n'a ta o ta yɛrɛ kɔni
ko banbaci walima ninnu kuma caman b'u ka fagaliw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin kerecɛnw yɛrɛ de kɔni ma. Kabini wagati tɛmɛn'u yɛrɛ kɔni na sanga ani wagati Donald Trump ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko fagali minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Nigeria yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔ na ko in bɛɛ lajɛlen ye diinɛko de ye. Wa san 2025 Octobre kalo laban wagati yɛrɛ kɔni Donald Trump ale ye kangarida gɛlɛmanba kɛ a yira k'a fɔ ko Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye kerecɛn ye ko bɛ fɛ ka si latununi ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na de. Wa wagati yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko ni Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma foyi kɛ walasa min ye kerecɛn fagaw yɛrɛ kɔni ye dangakari o la ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'ale kɔni b'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa banbaci walima ninnu faga fo Nigeria jamana kɔnɔna na. Wa a y'a ye k'a fɔ Noël tɛmɛnen yɛrɛ kɔni min ye Donald Trump ye a y'a ka o menace nin yɛrɛ kɔni labara Nigeria jamana kɔnɔna na. A kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ale ka laɲini ye o de ye farapu in yɛrɛ kɔni ka dan kelen ma ko nka ni kerecɛnw yɛrɛ kɔni continuera ni ka faga Nigeria jamana kɔnɔna na banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'ale bɛ taa sanga ani wagati ni ka farapu kɛ Nigeria jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026 Maison Blanche ka porte-parole ni o ye Caroline Leavitt yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmɛ k'a kɔni bɛ hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka Groenland jamana yɛrɛ kɔni sanni ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni Danemark yɛrɛ kɔni ka colonie dɔ de. Kabini Donald Trump ka porte-parole yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ min ye européen yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni sirannen don Donald Trump ka nin hakilina in yɛrɛ kɔni ɲɛ ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni b'u ka u pɛrɛn walasa min ye bagabagali yɛrɛ kɔni o kana se ka se u la kuma si. Caroline Leavitt yɛrɛ kɔni ni ale de ye Donald Trump ka porte-parole ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Donald Trump ale ni a ka jamana service de sécurité maaw yɛrɛ kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka Groenland yɛrɛ kɔni san walima kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Groenland sanni yɛrɛ kɔni États-Unis fɛ k'o tɛ ko kura ye ka d'a kan kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a ŋaniya bɛ États-Unis yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni ka jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni san ka fara États-Unis kan. Caroline Leavitt yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni États-Unis yɛrɛ kɔni sera ni ka Groenland yɛrɛ kɔni san k'o bɛ nafaba yɛrɛ kɔni se États-Unis ma ka d'a kan n'a sera ka jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni san a bɛ kɛ sababu ye États-Unis ale bɛ se ka contrôle ba yɛrɛ kɔni sɔrɔ Arctique région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa n'u sera ka jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni san o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Chine fo ka taa se Russie yɛrɛ kɔni ma ko olu bɛ ka binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna na. Wa Marco Rubio ni ale ye États-Unis yɛrɛ kɔni ka diplomatie ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko réunion dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ale ni Danemark autorité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka kuma yɛrɛ kɔni Groenland yɛrɛ kɔni sanni ko in na. Wa Groenland diplomatie ɲɛmaa kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔnɔna na tɛmɛ Marco Rubio ni Danemark autorité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko Groenland yɛrɛ kɔni gouvernement maaw fɛnɛ sen bɛna don o la ka d'a kan ko foyi tɛ se ka fɔ Groenland ka Groenland yɛrɛ kɔni kɔ ko wa olu Groenland maaw yɛrɛ de kɔni ye laɲini kɛ ko ka réunion yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni États-Unis maaw ni ɲɔgɔn cɛ la nin ko in yɛrɛ kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna sanga ani wagati Groenland maaw y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ jamana feereta ye ko wa u tɛna na san maa si yɛrɛ kɔni fɛ k'olu bɛ fɛ u ka sini ɲɛsigi u yɛrɛ kɔni ka décision yɛrɛ de kɔni ta nka min yɛrɛ kɔni ye États-Unis y'a ye k'a fɔ sanga ani wagati ale fɛnɛ bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin jamana kofɔlen in san hali n'a sɔrɔ jamana in kɔni y'a yira k'a fɔ k'a tɛ jamana feereta yɛrɛ kɔni ye. Wa Caroline Leavitt kɔni y'a yira k'a fɔ ko Groenland sanni ko yɛrɛ kɔni o ko min na ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wililen walasa ka jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'o fɛnɛ bɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni ka plan na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni maa min yɛrɛ kɔni ma sɔn sanni ko yɛrɛ kɔni ma min ye jamana in jagoya minɛli yɛrɛ kɔni ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ka hakilina jagabɔ bɛ ka kɛ o fɛnɛ kan fɔlɔ. Min yɛrɛ kɔni ye JD Vance ni ale ye États-Unis vice président yɛrɛ kɔni ale y'a yira alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 k'a kɔni bɛ ladilikan kelen min di européen yɛrɛ kɔni ma o de ye n'a ka d'u ye u ka Donald Trump yɛrɛ kɔni ka nin kuma in ta sɛbɛn la ni o de ye k'a bɛ fɛ ka Groenland yɛrɛ kɔni san ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump yɛrɛ kɔni k'a bɛ a sɛbɛn la Groenland yɛrɛ kɔni sanni ko de la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.